Ambalma ani nyangma malek ci do kibaru keneka bi kibare mambulu ka dawulu kan odi ka fo kunu baginda mer ani mo nani were ulu kon minena ku ye jamana ka wardo yurugu kuna funi munu sirama ulu yaira ka fo kunu octobre kalo kle tan wonu vla konnala baginda mer kati prefet anuka kangoro sigi saba ulu kon minena ku ye jamana ka wardo yurugu ayra la ka fo ni mo ko folin willa ka ta pole économique de la no ye chakadai mumbe yurugu keleli kama anga jamana konnala o sababu yala sa ni mo nun ko ni tale ulamalen ko fe ayra la ka fo femi mandat de dépôt no ye umreli seben o ko ni blala o kama umnela ka tanu ye maison d'arrêt centrale la no ye Bamako kura kasoyi siga kelen do ala ka fo ni mo ko folen nun ko ni million keme ani bikonoton wolo vlade chouin jamana kun alsa ni mo ko folen nun ka mineli hukumu konnala ayra la ka fo umneli yere ko ni sababu ya mabo foyila ko vérificateur général ka bureau no ye chakeda mu ko ni sigilin do sɛgɛsɛgɛlu de kama yurugu ta fanfɛla la sa ko lu ka jateminɛ labanw de ato ni bɔsira ka kɛ ni mɔgɔ nun ka ni yurugu in kalama o kama ayira la ka fɔ pôle économique mɔgɔw be sɛgɛsɛgɛli la ka se ka dɔn ni mɔgɔ ko fɔli nun kɔni nɔ bɛ ko ina tigitigi k'u ɲangi u ka kɛta la kunnafoni hukumu kɔnɔna la halisa an bɛ taa Gawukaw fɛ yen nɔ kibaruyaw y'a yira ka fɔ octobre kalo tile 16 kɔnɔna la drone dɔ kɔni binna so dɔ kan ye kibaruyaw y'a yira ka fɔ octobre kalo tile 16 kɔnɔna la Gawo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burgundi Kina ko fɛn min ye Allemagne kɛlɛkɛlaw ye olu ka drone dɔ kɔni binna so dɔ kan drone yɛrɛ kɔni binnen so in k'a yira la ka fɔ wele bilala polisiw ma o yɔrɔnin bɛɛ la n'olu y'u senfa ka se yen nɔ walasa ka se k'u ka sɛgɛsɛgɛliw boloda kibaruya minnu b'an bolokɔrɔ nin wagati in na o y'a yira ka fɔ ko tiɲɛni kɔni ma kɛ nin ko in da fɛ kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ o bɛ lasaw ma wagati nataw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa Bolikesi a yira la ka fɔ octobre kalo tile 16 kɔnɔna la an ka finitigiw ye dangarikɛ jatigɛwale tabaga dɔw la septembre kalo tile 30 tɛmɛnen jatigɛwale tabagaw ye tiɲɛniba don an ka finitigiw kun Bolikesi ale ni Modoro o ko senfɛ kunnafoniw y'a yira ka fɔ ko finitigi 40 kɔni nin tora a la ko dɔw tununa ko wa ko minɛn caman fana tiɲɛna ni ko in bɛɛ sababuyala finitigi wɛrɛw bilala ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka se k'a lakana o ni k'a sɛgɛsɛgɛliw kɛ mɔgɔ minnu nɔ bɛ se ka kɛ nin wale in ye ni ka bolo da olu kan o kama a yirala ka fɔ octobre kalo tile 16 kɔnɔna la an ka finitigiw ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ u sera ka dankari kɛ jatigɛwale tabaga 4 na a yirala ka fɔ jatigɛwale tabaga ninnu yɛrɛ kɔni y'a laɲini ka fɔ k'u bɛ marifaci de kɛ an ka mɔgɔw fɛ nka ala barika la ni ko in kɔni labanna an ka finitigiw ka sebaya la ni jatigɛwale tabaga ninnu kɔni nin tora a la fana an bɛ wagati min na ko bi a yɛrɛ ka fɔ an ka finitigiw kɔni bɛ baara bala yen yɔrɔ in na halisa walasa fɛn min ye jatigɛwale tabagaw ye ni k'a dankari k'u la kunnafoni kuncɛ la a yirala ka fɔ OCHA mɔgɔw n'o ye baɲumankɛ tɔn dɔ ye an ka jamana kɔnɔna la olu ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko kabini san 2019 kɔni daminɛna ko Mali yɛrɛ kɔnɔna la jamanaden ni minnu kɔni tɛ finitigi ye ko 900 de kɔni nin tora binganiwalew la kunnafoniw y'a yira ka fɔ ko don o don dɔ de bɛ ka fara mɔgɔ sata kan an ka jamana kɔnɔna la o kama OCHA mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a kan k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 900 finitigiw nin t'o la dɛ k'o de kɔni nin tora binganiwalew la nin sɛgɛsɛgɛli kelen in senfɛ halisa a yirala ka fɔ mɔgɔ 300 ani 11 k'o de fana kɔni jagoyara ka b'u sigiyɔrɔw la ni k'a boli ka taa yɔrɔ wɛrɛ la kɛlɛ sababuya la ko fɛn min ye denmisɛnnin 276 ani 76 ye k'olu fana kɔni tɛ ka se ka kalan kɛ nin wagati in na ko wa kalanso 920 ani 20 k'o de fana datugunen don hali bi nin sɛgɛsɛgɛli kelen kɔnɔna la a yirala ka fɔ maliyɛn 310 ani 10 kɛlɛ sababuya la olu de kɔni bolila ni ka taga u sigi Burkina Niger ale ni Mauritanie OCHA mɔgɔw y'a yira ka fɔ ko gɛlɛya camanba de bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kan ko kɛnɛya fanfɛla dumuniko ani jiko u y'a yira ka fɔ k'olu bɛ k'u seko n'u damayira kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye ko sabula olu ka lasigilen dɔw bɛ Gawo Tombouctou Bamako ani yɔrɔ wɛrɛ camanw na ko nka fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u fana ka jateminɛ kɛ walasa ka se ka dɛmɛ don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo ka lasaw ma an bɛ dugawu kɛ fɛn min y'an ka jamana ye ala ka bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔ halisa aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ